miliyari ni miliyan abin ka keka mun ga misiri joli ya ka dina da menewa miliyan bidi arabu fe miliyaru bidi miliyaru bidi arabu fe miliyan bidi arabu fe atabi ji jon ma misiri joli o ya ka dina da menewa misiri nu nya fi mbi la duniya la shin ba ke na wolobla kani ni ka drum idro ka drum kana ya na yara la bi jini wallahi ana bala amma ngai ala ma fo aka ta jon ko to kata aka society do do dale ko misiri ala mo fo mare ko mumini ko to olu songu na de kaga ni wariye o de kaga ni sadakati ya katame ala ka alkabaka bo ya ka misiri de kabo ala ko bina mumini faga ya na kan million mu gando misiri la pourquoi ta di mumini mo ka do akla ko abana wa amaba et puis à quelle sanction misiri ko ka jo envers ya ni misiri ka hero bi bande wallahi yene sa misiri ko ndula ninu ka nyoba do ni akala so misiri ko ka jo kune famau ya pura na fero misiri mana chalo here bi bai sanction misiri ko ka jo envers ya ni misiri ka here bi bande siga jo akono les version 1 Ancien Testament awa Nouveau Testament ko chugodi le du di ay dara ma ko be misiri do milliard temps Allahu Akbar kunu nere ni so jara de na to ya e sisa se ka fo ma ko misiri Allahu Akbar ere ay de aywa ba woro ko ere ay aywa o ye tabela me ni jingina dugukolo jugoro kelembe ka dugukolo jugoro la kala sous-sol dugukolo jugoro la nere tara yeminge nako ngwa bana ngo ziara kala ula fiara ni sana na si robe febebe dugukolo njugoro mo to ye ko be misiri de meme misiri wora be dugukolo jugoro arabu kadro metenna ama de menyine arabu fe ansaru aw ni jeni nga kan jon fla dudu la dria de ga kake ansaru asrabi ala de bul asrabi ala bul ambi do kawe ala kana u dese ala kana au dese ala kana au dese ire kwa ti wuli ire tala ka wuli angon zigi me kula je so zigi me kula an ni ta ko parce que anga to nu sabatira kilenga kuma mina antina soro ku jabi parce que ni adama de bi yelema ko min ngomi o karamo ngomi niya ni mi ichugo do ibike ngomi ya no fe ni ma farola ngomi yelema negani okay mami mba fo chucha musai ko do atigida billahi hani honya ti soma jango islamiya ka tuka no a auta nywana soroto malla madala dala kan be kishoba mon ke yaraw ay fo 23 ya beno karam gore ka kuma ube no jula ka bi ko koro ala kan sutura de Merci d'avoir regardé. Abonnez-vous pour plus de contenu.